kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Radio Benkan 97.1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kulujo Nagakɔrɔla na bi ye alamisa ye juillet kalo tile 4 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. maa ɲɛyɛlɛkɛ saba olu sigilen kɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita fɛ juin kalo tile 25 tɛmɛlen yaasa sigika kuma o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Médiateur de la République ale kɛra kunnafonidila ye o lahalayaw kan dɔnnibaaw ɲininaw ye. Kulu min sigin bɛ ka ɲɛdama kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ duguba larawe cogo lahalayaw kan olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la dɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ ba joliba danganda la kunungo arabadon u ye wuli ka jɔ kɛ pɔn sabanan o dafɛla na so jɔcogo kolo minnu bɛ yen k'olu lahalayaw dangɛnɛmaya. Don ɲɛnamayali o hukumu kɔnɔna na n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen mun ɲɛsin bɛ ɲɛnaminifɛnw olu kɛlɛli ma. OCS bolo dara ɲɛnaminifɛn minnu kan olu ye tasuma bila olu la Diogar dafɛla na. Don wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra ko o de fɔ sisan. maa ɲɛyɛlɛkɛ saba olu sigilen kɔ jamana ɲɛma fɛ Ibrahim Boubacar Keita juin kalo tile 25 tɛmɛlen k'u ka kɛ kuma nɔgɔyaba ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka kuma ka kɛ jamana lahalaya kan. Kunungo u ye lasirikɛ ka ɲɛsin dɔnnibaaw ɲininaw ma a kɛra bureau du médiateur de la République Amdalayi ACI 2000 a kɛra yeni nɔ. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye maa ɲɛyɛlɛkɛ saba minnu tɛgɛkɔni sira olu la jamana ɲɛma fɛ u ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni dɔnnibaaw ɲininaw ni ɲɔgɔn cɛ. U cɛla maa ɲɛyɛlɛkɛ min bɛ n'o ye médiateur de la République ye Baba Akib Aidara ale y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun nata in ko sigi ka kuma kɛnɛw bɛna sigi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuma jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔna na cogo min na. A ka fɔ la a ko maa si tɛna mɛriw kɛrɛfɛ maliden bɛɛ lajɛlen de da bɛna don sigi ka kuma in na. Baba Akib Aidara a ko ale n'a nɔnaw tɔgɔ la jamana ɲɛmaa ka laɲini ye min ye n'o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma cogo min na gɛlɛya min bɛ yen ani fangamara gɛlɛya minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na k'u ka cɛsiri ye o de ye. I kɛra Ngwara daba fangaɲinitɔn ye o i kɛra fanga nagakɔrɔ fangaɲinitɔn ye o yalima ne t'a si la yɛrɛ ne bɛ n kelenna bila la k'u bɛɛ lajɛlen da bɛ don nin sigi ka kuma in de la fɛn min ye jamana ale bɛ se ka kolo suma cogo min na. Kulu min bɛ n'ale bɛ ka ɲɛdama kɛ ka ɲɛsin duguba kɔnɔ ko laraweli ma u bɛ wuli ka jɔ la dɛ yaasa duguba kɔnɔna bɛ se ka lafiya cogo min na waleya minnu bɛ n'olu ni sariya tɛ taa ni ɲɔgɔn ye dan bɛ se ka sigi olu la cogo min na u ye munumunu salo kɛ ba joliba dafɛla na kunungo arabadonya u taara 3e pont o dafɛla na k'a lajɛ so minnu bɛ n'olu jɔn bɛ jitɛmɛ siraw la n'olu bɛ ji bali ka tɛmɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ka walankatali kɛ ka taa magoɲa fɛnw ka taa olu ndaraki ka tiɲɛni don mɔgɔw kun dan bɛ se ka sigi olu la cogo min na u ye wuli ka jɔ minnu kɛ sa u ko so minnu kɔni bɛ n'olu bɛ jitɛmɛ siraw la k'olu bɛɛ lajɛlen na walankata ka bɔ yen nɔ nin wuli ka jɔ in a bɛna kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ directeur régional de l'urbanisme et de l'habitat directeur de cellule de la politique nationale de la ville olu de ye nin kumakan in dangɛnɛmaya kunungo. Don ɲɛnamayali o hukumu kɔnɔna na ni o bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen kofɔ mun ɲɛsin bɛ ɲɛnamini fɛnw olu kɛlɛli ma office central des stupéfiants OCS ale ye wuli ka jɔ kɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen ka taa bolo dara ɲɛnamini fɛn minnu kan n'o ye ka to tasuma bila olu la Diogar o fanfɛla na a kɛra directeur général magistrat colonel Adama Tungara a kɛra ale ɲɛkɔrɔ a n'a nɔnaw u ko fɛn minnu jeninen filɛ nin ye ko a ka ca dɛ ɲɛnamini fura ninnu k'a bɛ taa cannabis n'an b'a fɔ o ma ko juin o tɔni 8 héroïne n'o ye drogue juguba in ye o kilo 7 fɛn min ye méthamphétamine n'ale ye furakisɛ bilenmanin ye n'u b'a kunu ka sin k'u kɛ waraba ye ko o kilo 5 fɛn min ye ka dɔn ka fɔ cocaïne n'o ye a mugulama in ye o kilo 3 baɲango ka taa se fura dilan cogo cɛjugu olu tɔni 2 baɲango n'i ko k'i b'a musaka ko yɛrɛ fɔ a bɛ taa sefa wari miliyari caman de la
colonel Adama Tungara a ko n'a ma taa jeni maaw ɲɛna ta ko kuma kun cayara dɛ ko maa caman de ko k'aw ɲɛ b'a la wa dɔrɔgu u b'a minɛ wa u yɛrɛ bɛ tila ka taa a don bɛrɛ la koyi ko n'a jenina maaw ɲɛna ta u bɛ danaya kuraya olu ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ kɛlɛ la kuma yɛlɛmafɛn ninnu nɔ kan ko u ka baaraw bɛ ka kɛ jɛlenya kan wa u mana fɛn minnu sɔrɔ fɛnɛ u bɛ taa ka taa bɛɛ lajɛlen jeni ko tigɛ ma da ninnu kan gansan dɛ tigɛ daru kan k'a sababu kɛ jamana wolomasiri taaba bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma bi i n'a fɔ Boubacar Sidiki Samakɛ n'ale procureur pôle judiciaire ye n'ale ɲɛsin bɛ terrorisiw ani criminels olu kɛlɛli ma ale ko jamanadenw ka i ka dɔn k'a fɔ danaya ka to wolomasiri taabaw kan ka sababu kɛ olu de bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na. An bɛ taa Sudankaw fɛ sigi ka kuma wolomasiri taabaw n'o ye généraux ye n'olu bɛ fanga la bi ani jamanadenw ka farifonilaw minnu ko fanga tɛ to wolomasiri taabaw bolo ko f'a ka tila u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Khartoum ko sigi ka kumaw ko a bɛ sen na nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin kulu fila u bɛ ka sigi ka kuma yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ u bɛ se ka bɛn kelen kan cogo min na yaasa Sudan jamana a bɛ se ka kolo suma cogo min na nin bɛ dan sigi bi la solu la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw a n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.